Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar fin i k'a dɔn anw b'o de lakali bamanankan na Boubacar Sidiki diɲɛ baara o baara n'i ye ɲɛ sɔrɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ dɔ ye san 20 san 40 kɛ o ma ɲɛ sɔrɔ a la Boubacar Sidiki diɲɛ baara o baara n'i ye fɛn sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ dɔ b'a k'a kɛ san 40 o ma fɛn sɔrɔ a la diɲɛ taabolo ye nin ye Bamakɔ Lamini bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ɲɛ sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ka magwan anw b'o de lakali bamanankan na an ka cɛya tɛ Boubacar Sidiki baara in an y'a kala dɔw bolo an karamɔgɔbaw bi fo k'u waliman dɔn u ka fɔ Maguma Gabriel Bamari D Véronique ka dangele si Solomansi ne ko i ye wari minɛli daminɛ wa wari jumɛn SNT sara kɛ e tun b'a fɔ yan ko ni sarata daminɛna k'i bɛ taa nɔfɛ wa Bamari D ni ka patron famana dɔɔni ayiwa n'a famana nga makɔrɔtɔ kalo fɔn fɔ kɛra mina bɛɛ jate minɛ a 1000 a k'a bɛɛ da ɲɔgɔn kan ka di yan awɔ sangalen dilan awɔ Boubacar Sidiki min ye n ɲininka Abdourazak Mɛnta ye an kɔrɔkɛ ba min ye n ɲininka Madu Dunbiya ye radio Kiledu an kɔrɔkɛ baw minnu bɛ radio Mali la an ka foli ani tanu bɛ kɛ ka ɲɛsin bada bada Jibril kabako Jibril dɔni Jibril ka taa se Papa Umar Diop i k'a dɔn ani kɔrɔbalen fɔn fɔ bɛ yen an ka foli b'u ye Sulemani Kulubali jumɛn min dun bɛ kunnafoni di bamanankan Sulemani Kulubali an ka foli b'u ye an dɔni minnu bɛ yen i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye walima ka taa se radio Mali ma n'u fana bara k'a ta an nɔfɛ an bɛ dugawu k'u ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye jibi n'a ye wulikajɔ kɛ ka yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na o bɛ bɛn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Daba Tunkara ni ko naloma ma k'a ka t'i dogo ni janto ma kɛ o laban bɛ si a kun fɛ siga t'o la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar fin ni maa min jɔnna fali gelenkala la i tɛ don ni da kun Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako la Boubacar Sidiki i k'a dɔn deliko bila man di don kelen ɲani ye nka ko bɛn sɛbɛn la o tigi t'i ɲinɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn premier ministre kura Choguel Kokala Mayiga a ma kalo kelen sɔrɔ fɔlɔ baara la i k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya min gouvernement kɔrɔ y'a bila yɔrɔ min ye Choguel Kokala Mayiga a bɛna gɛlɛyaw dulokiba don a kan na sabula min ye kunungo ye foroba cakɛlaw i k'a dɔn n'o ye UNTM ye u taara bɔ a ye ka kangari gɛlɛ da ye u bɔtɔ u ye tabali gosi ten gaw Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko awɔ Choguel Kokala Mayiga masaya tɛ taa gɛlɛya kɔ masakɛya dulokiba donni ani min ye gɛlɛya duloki y'o fana don a kɔrɔ a k'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafɛ min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'a bɛ foroba cakɛlaw bolo n'o ye UNTM ye u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Abdramane Infa Touré ani Choguel Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn ye min bɛ awɔ UNTM bolo ani hakilina min b'u la u taara kangali da Choguel Kokala Mayiga ye anw kun y'an da de k'an muɲu sabula gouvernement kun de ɲinifɛn minnu b'an bolo n'a bɛ waati jan bɔ a bɛɛ lajɛlen waati de tɛmɛna don fɔli dɔ kun fɔra k'a fɔ kabini janvier kalo tɛmɛnen o bɛ kɛ olu kɛbaliya de ye anw dimigu ye an kun bɛ min kɔnɔ o de ye maa ka ta ka bila premier ministeriya la Choguel a kɛra ye sa o a kun kɛra maa wɛrɛ ye o i k'a dɔn an ka ɲinifɛnw kɔni an nana kuraya sabula min ye bɛnkan kɔnɔntɔn ye bɛnkan kɔnɔntɔn in bɛɛ lajɛlen kɔni de b'an bolo i k'a dɔn bala wa kelen di bila la a wa kelen tɛ mɛru a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kow kɛcogo ye o man ɲɛ min ye kow tilacogo ye a man ɲɛ kumaw fɔcogo yɛrɛ fana man ɲɛ o n'o man ɲɛ kaba kɛwalew kɛcogo fana bɛ sɔn ka cɛjuguya kosɛbɛ o tuma an ka dossier filɛ Choguel Kokala Mayiga n'i bi se a ko dilan n'i yɛrɛ tɛ se i k'a dɔn i ka segin a kan k'a fɔ an bɛ tile 10 de d'i ma tile 10 in mana dafa ka sɔrɔ ɲɛ ma sɔrɔ a la UNTM a ye grève bila dangan min na a b'a to yɔrɔ kelen la caw a ko i k'a dɔn awa min ye daba ye a wulila sa sɔngala ma ye sɛbɛnnikɛla ko Choguel Kokala Mayiga ni maa min b'a dɔn tubabukan duman ani majigi fɔli ani delili ani kuma duman fɔli maa t'a b'o la a kɔni y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ o k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ i k'a
k'a dɔn namu ni gérétiens a ye nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn a sanfɛlama UNT mɔgɔw ka cidenw ye i k'a dɔn u y'a lamɛn fefo kuma min n'a tilala u y'a ɲininka Choguel Kokala Mayiga i tilala wa a ko hɔn tilala yalima i ye kuma fɔ o fɔ i hakili b'a bɛɛ la wa a ko awɔ wa anw ka problème ye min ye wa tile 10 de b'i bolo an di dɔ b'a la an di foyi b'o la dans 10 jours n'an ka ciw ma ɲɛnabɔ an y'a bila yɔrɔ min n'o ye kɛlɛ ye i k'a dɔn an b'a ta yɔrɔ la Gawo ayiwa sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko kura ye sabula min ye jamana in ye an bi danga min na ko ka ca u ka ca ɲɔgɔn ka jango foroba cɛkɛlaw olu tamana don a la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ kalabuse min kɔni ye nin kuma ninnu kuma gɛlɛn minnu tɛmɛna premier ministre ni UNT ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a la fanba ye nin ye u labanna ka min d'a kan u y'a jira k'a fɔ min ye a bɔ wulikajɔ ni cɛsuru ye Choguel kun y'a ɲini u fɛ min kɔni ye kalo 2 ye u ka jɛ n'o ye u kana mankan kɛ u kana wulikajɔ kɛ u ka kalo 2 da ale Choguel Kokala Mayiga ma ale yɛrɛ nanen don baara daminɛ sisan a b'a bɛɛ lajɛlen ladon k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ forobacɛkɛlaw ko n bɛɛ ku an sɛbɛ kɔrɔ tɛ bi an sɛbɛ kɔrɔ tɛ sabula min ye ka gouvernement kura ye aw kɔni y' anw yɛlɛ jiri sanfɛ ka tigɛ n'an ye mais forobacɛkɛlaw ka bolofara min bɛ hali ni fanga t'u la CDTM a taara olu wele ka na fara a kan k'a yɛrɛ jija i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ wɛrɛ ye wulikajɔ wɛrɛ min bɛ syndicat wɛrɛw la n'olu k'anw kɛlɛ a taara olu fana wele ka t'o fara a kan o tuma anw kɔni da in ka nin gɛn bɛ n k'i ɲininka dɛgɛ susu kolonkala ye an kɔni t'a dabila min ye tile 10 ye premier ministre in bɛ segin a kan k'a f'i ye tile 10 n'o dafara n'anw ye ɲinifɛn minnu kɛ n'u ma sigi ɲɔgɔn kan o tuma baarabila i ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko gouvernement i k'a dɔn gouvernement kura u bɛ sɔn ka sɛgɛn sabula UNTM ka ayiwa baarabila ni maa min b'a kɔdɔn gɛlɛya minnu b'a la a n'a bɛ se ka sɛgɛn min se jamana ma sɛbɛnnikɛla ko y'a damatɔ mankan ye nin gɛlɛya kelen a ma tɔtɔ Mukutari Wade ni bandaw la i k'a dɔn a gɛlɛya kelen wulilen filɛ k'i jɔ cɛncɛn la Choguel Kokala Mayiga a n'a ka kodɔn a n'a ka wulikajɔ a k'an ka dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ min kɔni bɛ se k'a to ayiwa forobacɛkɛlaw ka baarabila tɛ bɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ni k'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara Soir de Bamako mɔgɔw an b'u fo o ko ten ko dugu bɛɛ sira dɔnba jiri feerelen tɛ bɔ i kuncɛ la siga t'o la ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko les démocrates les démocrates nin ye maa min ka fasiri o ye Mustafa Mayiga ye Mustafa Mayiga a ko Mali tɛ a den ɲuman fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ma ɲanga a ye jɔyɔrɔbaw kɛ anw ka jamana in kɔnɔna na fo ka taa se min ye Fédération Malienne de Basketball ye a y'o jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye FIBA mondi fana ye o ɲɛmaaya o tala ni ka kalifa a la wa ko n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔ minnu n'o dila ani a ye baara kumaba minnu kɛ faso Maliba kɔnɔna na n'a fɔla ko ŋunuŋunukanw nana wuli a nɔfɛ ko jamana den cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka a senkɔrɔma don ko nka ko ne n'a fɔ n da tula a la cogo min na Mali maa min bɛ baara kɛ Mali ye Mali k'a to o dɔn wa ko n'i y'a lajɛ min ye CEDEAO ka wasadenw ka kalata fana ye k'o bɔla ka kɛ Aissata Cissé ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Chateau a tun bɛ k'i kanbɔ min ye farafinna tilebinfɛ bolo fo ka taa se farafinna cɛmancɛ bolo ma nin bɛɛ lajɛlen kun kɛn bɛ k'u ka danaya ni k'u ka senkɔrɔma don walew ta ni k'a sɛgɛrɛ ko nka ko min ye anw yɛrɛ malidenw ye dɛ anw de tilala k'a tɔgɔ tiɲɛ an minnu bɛ faso Maliba kɔnɔna na yan ani an minnu sigi bɛ jamana wɛrɛw kan anw de tilala ka fɛɛrɛw ni dabalijuguw tigɛ waasa min ye nin muso kunba in ye n'o ye Aissata Cissé ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Chateau a kana se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ o kala ta o maanana cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama ko nka kɔsada in na min ye ŋunuŋunukan wɛrɛw ye minnu t'a mɛn ka ɲɛsin an ma ɲang na a baarakɛɲɔgɔnw ma ka taa sɔrɔla a tɛ a kalama a ma min a ma bɔn ko yalima ko an t'an kɔfilɛ ten wa min ye jɛsiri naani tɔnba belebelew ye minnu kɔni bɛ yen ni a ɲɛmaya a bɛ anw ka farafin jamana minnu n'o tɛ kun bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Sénégali jamana ko mɔgɔ min mana Sénégali ta ni k'a lajɛ min ye ŋwara dabaw ye ka taa se fanga senkɔrɔma dondotɔw ma o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni o tɛ buru fiyɛ a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka buru kelen fiyɛ nka ko ni jɔyɔrɔ ko kɔni wulila ka jɔ min bɛ jɛsiri naani baarakɛdaw jɔyɔrɔ ni ka o kofɔ k'i b'a ye ko Sénégali ka den cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen b'i fanga fara ɲɔgɔn kan waasa u ka jamana den bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ FAO la min ye fiya ye fo ka taa se Cour internationale de justice ma ha ka ja min ye secrétaire général de la FIFA ye u n'a ɲɔgɔnko caman min ye Sénégali ka denw ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ma ka nin jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ ko munna ko anw tɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka jamana denw ma dɛ minnu bɛ yen n'u y'u kanbɔ
n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana ni k'a tɔgɔ bɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ni k'an ka jamana ni ka dɔ fara a dawula kan ko munna k'an t'u dɛmɛ u ka baara la a ka se ka ɲɛ u bolo k'ala ma mɛn kosɛbɛ min ye Kigali jamana ye Amani Ɲang a ye hakilina dɔ ta ye min kɔni n'a bɛna kɛ sababu ye n'a a bɛ wele ko Basket Liga Africa o ni fɛn min bɛ se ka da ɲɔgɔn na kosɛbɛ lamɛrikɛn jamana kan o de ye NBA ye o kɔni a y'o hakilina ta k'o jɛkulu sigi sen kan ko o ɲɔgɔn na maa belebele maa min bɛ yen n'a tɔgɔ ka bon n'a y'a jɛniyɔrɔ fin jamana in jɔli walew la k'an kan k'o senkɔrɔma don ko ka ko n'a fɔra ko tɔgɔ jugu k'o ta la ko ka ɲɛsin a ma k'an bɛɛ lajɛlen an bɛ tila ka sigi dibi la ka tila k'o tɔgɔ tɔ nɔgɔ ka taa fɛ ko kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka maanifin caman bɛ yen ni k'u kamana gan ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛ yen ni kɔrɔfɔw yɛrɛ tun kan ka ta ka ɲɛsin o ma ko activiste dɔ kɔni de wulila ni ka nin kɔrɔfɔ in ta ni k'a sansalama ka ɲɛsin Amani Ɲang ni a ka baarakɛ ɲɔgɔnw ma wa a tun bɛ fɛ ka baara in kɔni banfula ta ka taa curu n'o ye toajɛ ye ka ɲɛsin maa min ma o de ye Aruna B. Mayiga ye o Aruna B. Mayiga o kɔni burujatɔ a fɛ sa a tilala a filila taabolo ni kɛwalew la ni ka t'i ɲɛsin Amani Ɲang ni a baarakɛ ɲɔgɔnw ma ko nin ye wale min n'a kan ka kɔ maliden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le démocrate kɔnɔ Mustafa Mayiga ale ka fasiri don Boubacar Sidiki Boubacar Fi faden juguya ani faden janfa o ma daminɛ i k'a dɔn Amani Ɲang na Boubacar Sidiki i mana kɛ i k'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn ye maa min t'i fɛ o t'i fɛ maa min b'a fɛ k'i to a tiɲɛ o b'i to a tiɲɛ Boubacar Sidiki nka maa o maa n'i bolo bɛ Ala bolo i bi gɛlɛya kosɛbɛ min ye sɛbɛn ye n'u k'a ma le sof ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ nin ŋana kuma minnu bɛɛ n'a talen bɛ ka ɲɛsin jamana den ɲuman dɔ ma Amani Ɲang i k'a dɔn i dabɔra k'a fɔ i k'a dɔn kalo kuma don i k'a dɔn kalatituru kuma minnu kan ka sababu kɛ fɛn min ye a k'i k'a dɔn Amani Ɲang maa lakodɔnnen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan i k'a dɔn ayiwa nin cɛba min ni malidenw y'a ta k'a di diɲɛ ma sabula diɲɛ de dara la ta k'a ta k'a kɛ f'i b'a ɲɛma ye i k'a dɔn nin ngolu kala kuma minnu wulilen bɛ kuma minnu yɛrɛ i k'a dɔn ni sen d'a la bolo t'a la sabula ni kuma in yɛrɛ kisɛ ta k'a lajɛ ko in kɔni bi senna ayiwa i k'a dɔn FIBA mondial 2019 min ye Ɲang ye a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nin tɛ kuma ayiwa kuma gɛlɛn ye n'ale nɔfɛtɔko don o tuma ale yɛrɛ bi baara bila waati la maa minnu baara kɛ ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'u ka baara kɛ k'a ɲɛ sabula n'a fɔra ale ye FIBA ɲɛmaa ye k'a fɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛli i k'a dɔn a bɛna boloda ale na se ka fɛn kɛ min b'a tɔ ko in min gɔri walima a ti ɲɛ o tuma a bi bɔ ɲɛmaaya yɛrɛ de la fɔlɔ ɲɛmaaya dalen filɛ a kɔrɔ o tuma bi bɔ a la sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn ka d'a ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a y'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ o ye maa caman hakili sigi mun yɛrɛ de ye kuma in ye dɛ i k'a dɔn ŋana kuma dɔw bi fɔ k'a fɔ de ye Amani Ɲang yɛrɛ to a t'a la koyi k'a fɔ ko ale yɛrɛ de bi ko in na walima ale yɛrɛ de to a b'a la o tɛ ko a nɔfɛmaa dɔw bɛ yen ani entraîneur dɔw k'olu sɔrɔla musoko kuma dɔw la olu yɛrɛ musoko kuma dɔw la kuma fa n'a ba filɛ kuma fa n'a ba filɛ ne ni e bi jɛla walima n ka baarakɛla ye bɛ n kɛrɛfɛ e bi musoko kuma dɔw la walima i musoko baara dɔw la yalima ne to a kan ka don la wa kuma fana ba filɛ sɛbɛnnikɛla ko hali o kuma yɛrɛ n'o ye tiɲɛ ye a ko i k'a dɔn ko in yɛrɛ kɔni kɛra a bi san caman bɔ sabula ko in kɛra Mali de kɔnɔ i k'a dɔn entraîneur ani staff maa dɔ minnu bɛ Amani Ɲang kɛrɛda fɛ k'olu yera k'olu kala kuma dɔw la n'o ye musoko kuma ye i k'a dɔn o kuma de taara i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Ameriki jamana na jɔnni bɛ taa nin kuma fɔ Ameriki ni tiɲɛ yɛrɛ don jɔnni taara nin kuma fɔ Ameriki a bi kɛ ka da mun kan Boubacar Sidiki nin dabɔkun ye toit tiɲɛ ani nama tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa kana jɔrɔ la maa si tɛ kɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ k'i kɛra toitigi ye i kɛra ŋana ye i k'a dɔn nin ɲɔgɔnna kuma ma ta ka maa min sɛgɛrɛ k'o tɛ yen maa min yɛrɛ bɛɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɛgɛrɛ magan n'o ye kira Mahamadu ya Rasululayi nin ɲɔgɔnna toit tiɲɛ ni ŋanamu taara k'a sɛgɛrɛ maa si den kelen tɛ bonya nin ma sɛbɛnnikɛla ko min ye Amani Ɲang ye kuma in fɔ furadama ka n'a bila bi la maliden cɛman ni musoman maa ɲɛnama fɛn o fɛn bi jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i damata kɛlɛ kɛ k'i ka taa réseaux sociaux kan sɛbɛnnikɛlaw kumakɛlaw bɛɛ lajɛlen b'a k'a fɔ nin ye juguya kuma ni hasida kuma ye i ye min fɔ bil hak i k'a dɔn maliden de bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn na i tɛ nin bɛ diɲɛ jamana si la misali ta da k'a dɔn Sénégal jamana kan n'a fɔra nin jamana in walima nin koba in kan ka kɛ maa kan ka taa farafinna Sénégalikaw bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ de kɛ bɛɛ lajɛlen minnu ni minnu di tɔnna politiki tɔnna bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan u ka maa bɛ sugandi cogo min nka maliden
maa tɛ i dɛmɛ i ka k'a ye wa ni ala y'i k'a ye fana u b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la k'u ni i ta k'i pɛrɛn dugu ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Amadu Ɲankita nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a yɛrɛ jaba jɛlen a nisɔndiyalen a walawalalen sabula i k'a dɔn kuma in fɔ ka n'a bila bi la a m'a don gɛlɛya la hali dɔɔni a ko tubabuw ma ani jɛnsɛnna ni maa sɛbɛnw ma aw de ye danaya da ne kan n'a fɔra ne ka maa sɔrɔ la nin na ne ka mɔɔw tɔgɔ b'a la o tɛ taa kɛnɛ da wa ne yɛrɛ bɔra ɲɛmaya la fɔlɔ a ɲɛ ka ɲini n'a ɲɛ ɲinina k'a fɔ a jɔr'u la min ka kan ka kɛ o bɛ kɛ n'a ɲɛ ɲinina n'a dɔnna k'a fɔ nkalon fana don min fana bɛ kɛ o bɛ kɛ n'a jɛlen tɛ a b'o fɔ wa ni maa ye ala minɛ i tɛ malo cɛ o cɛ ala tɛgɛ minɛ ni mɔgɔ jɛr'i la k'u bɛ ta k'i fara dugu ma i jɛlen b'i sen ka kangala sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tuma min malidenw bɛɛ lajɛlen bi jɔrɔ jamana in bɛ taabolo jumɛn in na nin janfa ani ɲɔgɔn walaki o de bɛ sen na don o don i n'a mɛn k'a fɔ dɔ b'a fɛ ka dɔ janfa walima dɔ b'a fɛ ka dɔ senkɔrɔma cɛ e tɛna sɔrɔ a tɛna kɛ e ɲɛna i tɛna fɛn ɲɛ sɔrɔ a la i k'a dɔn tuwajɛ damanda k'u ta ka adamadenw sɛgɛrɛ f'i k'i miiri de k'a dɔn k'a fɔ karisa ye kabilatigi ye karisa ye denbayatigi ye karisa ye musotigi ye o bɛ ka nin min kɛ a bɛ se k'i sɔrɔ fana nin kuma in fɔli a bɛ se ka munumunu ka taa kɛ e yɛrɛ ma sababu ye sɛbɛnnikɛla ko nin ŋunu ni nin gana kun bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ waati dɔ sera kuma in yɛrɛ ka da kɛnɛ kan k'a da kolon di k'a filɛ bɛɛ k'i ɲɛ sɔrɔ n'a dara kɛnɛ kan kun n'a ɲɛɲɛ mana bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ b'i taa fa dɔn nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min sɔrɔ ka bɔ sɔftu kɔnɔ a ka bi bɔli la sɔftu mɔgɔw an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le combat o ko min ye anw ka gouvernement de transition ye min kɔni n'a ɲɛmaya kun t'a mɛn ka di cɛkɔrɔba ma Bandawu Cɛja ani Mɔkutari Wani o min kun ye fangabolo ɲɛmaa fana ye transition tɔgɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u tɛgɛ n'u sen kɔni samana ka bɔ a ko la ko yalima ko min kun ye anw ka kalata minnu n'o kun fana kun bolodalen don o bɛna se ka kɛ a waati bolodalenw na wa a t'i k'i yɛrɛ de an bɛ kala ta min n'a ka kan k'o sigi piyan o bɛ san 5 FIFA ama n'o kɛra ATT kura bɛ sɔrɔ ka na ayiwa min ye fasirikɛbaa ye n'o ye Moriba Jawara ye Moriba ko min ye anw ka kalata minnu n'olu kun bolo d'an bɛɛ ka Bandawu to jamana ɲɛmaya la cɛmancɛ fanga ɲɛmaya la n'o kun bolo a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 15 ye san 2021 wa min ye Mɔkutari Wani ni Bandawu ye o kun kɛn bɛ k'u hakilinaw kɛ kelen waasa min ye nin kalata ninnu ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ka kɛ a waatiw fɔla waati minnu na a ka se ka kɛ o la ko nka ko ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaw donna ko la Mɔkutari Wani ale tɛgɛ fila ko la ka bɔ baara la min ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ jamanakuntigiya ɲɛmaya kun di mɛ maa min ma n'o ye Bandawu ye Cɛja o fana tɛgɛ ko la ka bɔ ɲɛmaya jɔyɔrɔ la min ye colonel Asimu Goyita ye ka taa se min ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye o du fila olu ka hakilinaw de kan ka baara sisan minnu bɛ se ka kɛ sabu ye jamana in gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na fura bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na jamana ka se ka kolo suma ko nka ko min ye waati kofɔlenw ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye scrutin référendaire ye maaninfinw ko jamanadenw da sumusumu ko hakilina ɲini ni o kɔni bolodalen bɛ ka bila octobre kalo tile 31 nata la san 2021 ko yalima o bɛna se ka kɛ ka bɛn n'o waati ye wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen élection des conseillers ani des collectivités ani conseillers communaux nin bɛɛ lajɛlen fana olu fana kun bolodan bɛ ka bɛn kari ma décembre kalo nata tile 26 san 2021 o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen farikokura min ye jamanakuntigiya yɛrɛ ɲinili kalata ye n'o ye élection présidentielle ye o ni wasadenw ka wasaden kalata n'o bɛ députelakaw kofɔ o bɛɛ lajɛlen kun fara an bɛ ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen na jɛn ka kɛ don kelen na ka bɛn kari fana ma février kalo tile 27 san 2022 wa ko o fana waati kofɔlen ninnu bolodalen minnu filɛ n'an da tul'o la ko yalima k'a bɛna se ka kɛ a waati kɔnɔna na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa ko min ye colonel Asimu Goyita ye ko n'a nana ye k'a fɔ ko min ye kalata ninnu boloda cogo ye n'a ma se ka kɛ waati kofɔlen bolodalen ninnu na ko yalima k'a tɛna taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ ni ka taa laɲiniw fɛ k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kuntala kan wa o transition kuntala janyali fana ko yalima jamana dɔw bɛna jɛni o ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa a jirala k'a fɔ n'a ma ɲɛ n'a kɔni kɛla fɛn o fɛn kɔni ye min ye transition ye ni dɔ bɛ fara a mɔnɔbɔli kan dɔ ka fara a kan waasa min ye jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogo min na baara kuma minnu n'o t'an bɛ ka kalifa colonel Asimu Goyita ni Shogel Kokala Mayiga la a n'a ka gouvernement ministres bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka baara kɛ i n'a fɔ jamanadenw bɛ lafiya min kan ka ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin ye kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le combat kɔnɔna na Moriba Jawara a ka fasiri don
Boubacar Sidiki surafana ma mɔ joona a ka fisa an sira kungo na ye Boubacar Sidiki n bɛ n bolo keleku ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express Telimankɔrɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Musa Jara i k'a dɔn Jarakɛ a y'a jira k'a fɔ hakaja ayiwa ŋanamumaw ni sonyɛnikɛlaw ani bingannikɛlaw minnu ɲɛna k'a fɔ jamana bɛna kɛ bondo ye i k'a dɔn u yɛrɛ sago ye sanu bɔ dingɛ walima n'a nɔnaw na u k'a dɔn k'a fɔ baara gɛlɛyar'u bolo fo k'a fɔ k'a to ten cɛ min n'a bana kolokoto cɛ min n'a bana i k'a dɔn taa nin ye i bɛ kɛ minisiri tuguni walima nin wari in na d'i ma i k'a dɔn o ye Lamini Seydou Traoré Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn ministre de l'eau et de l'énergie n'a ko wɛrɛ ye o y'i jo ye n'a jari i yɛrɛ ye fana i k'a dɔn i jo don sabula bɛɛ lajɛlen ni hami nka min kɔni jɛlen don min ye nin kamalennin ye n'o ye Lamini Seydou Traoré ministre de mine a ko i k'a dɔn a ye kawale min kɛ tile fila in na a k'an ka maana a ɲɛ k'an ka dɔn hali ni dɔw ye o ko bayɛlɛma k'a k'u yɛrɛ sago ye awa yɛrɛ dungɔfɔ ni yɛrɛ sago fɔ jamana de tun bɛna sunya ka jamana janfa maa min n'a bɔra minisiriya la maa min n'a tɛ minisiriya la o waati kelen i b'o de sugandi i k'a dɔn k'a wele i ka faama ko i k'a dɔn ayiwa min ye sɛbɛnfura min n'i y'a jɛngɛ i ka taa tile ko kura ye sabula i k'a dɔn sanubɔ dingɛ min bɛ ni gɛlɛya b'a nɔfɛ Betu Gold Mining i k'a dɔn ayiwa Betu Gold olu i k'a dɔn i ka taa sɛbɛnfura in bayɛlɛma k'a d'u ma jamana sariya bolo n'o ye Cour suprême ye o y'a jira k'a fɔ baara kɛra kɛcogo min na sariya ma sɔsɔ a ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni baara in taara ka d'o ma n'o ye ayiwa Little Mining ye olu ye jamanadenw ye i k'a dɔn fɛn ma a niw la suɲɛni ma kɛ k'a d'u ma fo baara kɛra a kɛcogo la ŋanamu tɛ suɲɛni tɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min sera k'o kɛ k'o ko tile o ye a bɛ k'a dɔn Lamini Seydou ye minisiri tɛ yen k'a fɔ karisa nin kɛ minisiri so cilen don minisiri kuraw bɛna sigi nin kɛ ɲɛmaa de y'i bila a kɛli la k'a fɔ k'i t'a kɛ sabula i b'a dɔn n'i m'a kɛ gouvernement kura min bɛ sigi i t'i sigi a la Lamini Seydou a bɛ deli ka kuma kelen fɔ ne mana minisiriya la i k'a dɔn fɛn ɲini n nana den ka tɔgɔ sɔrɔ n nana den ka jamu sɔrɔ ne ye denmisɛnnin ye sini ɲɛsigi baara b'anw denmisɛnw bolo maa min mana baara kɛ ka ɲɛ bi sini i k'a dɔn i na tanuba sɔrɔ wa i na ɲɛ sɔrɔ a y'o kuma min fɔ nkalon tɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa telefɔni kuma min n'a jɛnsɛnna ni diɲɛmaa y'a mɛn kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ a jɛlen don kosɛbɛ secrétaire général du gouvernement i k'a dɔn ko nin ye jamanakuntigi walima premier ministre nagakɔrɔmaa ye minnu bɛ k'o kalama o de ye Seydou wele Lamini Seydou wele sɛbɛnnikɛla ko a ko a ma min ye ayiwa sɛbɛnfura min n'i y'a signé i k'a dɔn ayiwa taa segin a kan i k'a minɛ olu la ka taa di Kanadakaw ma i k'a dɔn ayiwa patron ko k'o f'i ye patron jumɛn Mokutari Wani wa Banda wa i k'a dɔn a kɔni ko patron de k'a f'i ye Lamini ye jaabi min d'a ma sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye kuma in mɛn i n'a dɔn k'a fɔ jamana mɔgɔw bɛ cɛ minnu na nin kamalen don maa minnu tɛ sɔn maa minnu garilen don danbe bɛ maa minnu na hɔrɔnya bɛ maa minnu na maa minnu ko n faso a ko ne ye républicain de ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ne bɛ n ka jamana fɛ ni bi to a la o ka kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka ne yɛrɛ tɛ minisiriya la fɔlɔ gouvernement cilen don n bɛ taa segin nin kan k'a sɛbɛn cogo di a bɛ gɛlɛya patron de k'i k'a kɛ a ko i k'a dɔn ne tɛ k'o kɛ sabula o ye faso sɔsɔ ye o ye jamana janfa ye ne tɛ n ka jamana janfa sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni secrétaire général y'o fɔ a ye a ko a ma n'e t'a kɛ an na kɛcogo wɛrɛ sɔrɔ a la min de e ta in ye kabini ye kuma jɛra o o kɔrɔ de ye n'e t'a kɛ kaban o tuma e bɔra a la ale bɛ mun nɔfɛ fɛn in na de jɔnni min ko Seydou ma ko a ko a cira de ko patron de y'a fɔ a ye patron jɔnni y'a ci ɲininkali bɛ de patron fila de bɛ se k'a ci premier ministre kɔrɔ walima président de la république kɔrɔ Banda walima Mokutari Wani ayiwa o ka ɲininka donc n'a sɔrɔ kuma in kɛra o kɛcogo la Lamini Seydou dun b'a dɔn n'a fɔra patron k'i ka nin kɛ gouvernement kura bɛna sigi n'i banna patron ka ci ma yalima i bɛ reconduit wa i tɛ reconduit a kɛra ten de koyi gouvernement cilen n ko o ye liste kɛ dɔrɔn ka bɔ a la bon o y'a bɔ a la Ala y'a don a la baara banna Ala y'a don a la ni tiɲɛ ani jɛlenya sabula n y'o f'i ye maa o maa mana Ala minɛ i tɛ bin i tɛ malo Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko in kɛra nin kɛcogo in la a ko i k'a dɔn nin ko in kɔni kɛlen i k'a dɔn ko in labanna minnu jɛra k'a janfa k'u b'a bɔ a la olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de laban nana bɔ a la o ko kɔni kɛ gouvernement kura sigilen Asimu Goyita Nane ani Choguel a ye furanna i k'a dɔn min ye i ka kuma don a ye furanna de ta an ko i ka kuma de don a ye furanna de ta fɛn fɛn bɛ yen n'u tɛ ko dilan n'i sigala fɛn fɛn i b'o bɛɛ fura ka bɔ i b'a bɛɛ de fura
ale gardien Borsirigi semanikala ko a ko kuma min gouvernement kuna nana sigi i k'a dɔn ayiwa maa minnu bɛ sanu bɔ dingɛ dala nganamu ni suwani ni jamana janfa la u y'a mɛn k'a fɔ Seydou segira u ye jɔrɔ daminɛ u ye kɔnɔkasi daminɛ sabu u b'a dɔn k'a fɔ nin kamalen min nane filɛ wari tɛ i k'a dɔn nin min nane filɛ nɛgɛni t'a ɲɛ n ka taa sariya tilennen ka jamanadenw bi nafa sɔrɔ sira min na a ko Lamini Seydou b'o kɛlɛ de la a ko hali ka danima seba bɛɛ bɛ Kanadakaw ye sabula Bitigol seba de b'u ye i k'a dɔn ayiwa fangaba de b'u la u se b'u ye ka taa hali tubabu jamana faamaw k'olu ɲɛnamini k'olu tɛgɛ tunami k'u bila Mali la o bɛɛ lajɛlen se b'u ye Lamini Seydou ko a ko i k'a dɔn u bɛ se k'o kɛ nka Ala ye min kɔni kɛ jamana in ye ni ne bɛ se k'an k'a kɔlɔsi n b'o kɔlɔsi fo ka taa se ayiwa Ala ma min kɛ a ko i k'a dɔn o ko de daminɛna min kɔni ye wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen kamana gannen don sanubɔ dingɛw a bɛna tile sisan kaki maa ma b'a la k'a fɔ nganamu sɛbɛn b'i nɔfɛ ŋunuŋana b'i nɔfɛ nganamu b'i nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen bɛ fa bɛɛ fɛ sabula Kanadakaw ye nafolomugu min bɔ nin ko in na i k'a dɔn a bɛ se ka minɛ cogo min ka di olu ma min ye gouvernement binnen ye o y'o waati de sugandi nafolomugu de bi kɛsu kɔnɔ yaala l'o bolo Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla a ɲɛ dɔnnen don a ɲɛ dɔnnen don ka taa nafolo fili ten o tɛ na o da aw ma yan wa a ko i k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi bɛɛ lajɛlen bara k'i yɛrɛ ɲini sabula min ye Lamini Seydou ye n bɛ taa wari d'a ma walima miliyari caman bɛ n bolo n bɛ nin fɔ a ye a ko i ye nkalon tigɛ i na to i yɛrɛ la ministère de mines kɔni u bɛna a yɔrɔ fura k'a jɛ maa ma b'a la k'i jɛlen dɛ Bitigol don dannen don Kanadakaw don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ u yɛrɛ kun y'u ka ɲɛmaa gɛn u ka directeur général min u y'o gɛn k'a fɔ k'o ye nganamumaa ye maa kura nana u nɔ na o kɔni bɛ bolila fa bɛɛ lajɛlen la sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn sanubɔ dingɛ min n'o bɛ minɛ kutu i k'a dɔn kɛlɛ b'o de nɔfɛ a permis dɛ kɛlɛ b'o de nɔfɛ kɔsa in na o yɛrɛ mɔgɔw wele ka fara ɲɔgɔn kan non anw ni minisiri gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛcogo de y'an tɔɔrɔ ko kɛcogo ye e tɔɔrɔ cogo min kɛcogo wɛrɛ dun ma kɛ o i ka sariya de dafara ni sariya in dafara a bɛ minɛ i na ka di maa wɛrɛ ma gɛlɛya bɛ min gɛlɛya tɛ yen bɛn kelen don a kan ni sariya dafara waati min dir'e ma san 7 i y'o kɛ i ma se ka fɛn kɛ o dafara i bɛ bɔ a bɛ di maa wɛrɛ ma gɛlɛya bɛ min gɛlɛya foyi tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin damanda don o kuma dɔ la u n'a fɔ ayi an bɛ taa tubabuw nɛgɛ an bɛ taa an ɲɔgɔnna tubabu faamaw nɛgɛ ka bila Mali la sɛbɛnnikɛla ko i bɛ se ka olu de nɛgɛ tubabubaw mara yan ka sabali anw tɛ siran tubabu ɲɛ tugun koyi a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara miliyari caman tara n bɛ nin ko in ɲɛdɔn kojugu ayiwa i ka gileki kɔ bɛ n bolo n bɛ nin ɲɛdɔn kojugu n yɛrɛ welela nin ko in na ka 100,000 caman lajo di ma n b'a ɲɛdɔn n ko ɲɛ ko in ɲɛdɔn de ye n ko k'i ka gileki de kɔ bɛ n bolo min b'a la ni miliyari caman taara ka taa a d'a denkɛ ma kuma i fa fɛ a ka sɔn n'a bɔra ka so san Bamakɔ yan n bɛ nin bɛɛ dɔn ayiwa an bɛ nin ko in ɲɛdɔn ko ye n ko ne k'i ma jamana an bɛ jamana in dɔn an bɛ jamana in dɔn kojugu Lamini Seydou ko i k'a dɔn jamana kiiri bolo ye min jalatigɛ k'a fɔ min kɛra sariya ma sɔsɔ ne bɛ t'o kɔfɛ a ka kɛ ten o don dɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ express kɔnɔ Telimankɔrɔ Bakari Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana le pays min ye Burema Gindo ye nin ye a ka wulikajɔ ye Burama ko min ye anw ka élection présidentielle 2022 ye min ye cɛman Hubert Kulubali ye ko faraɲɔgɔnkan jɛkulu min n'a b'o ɲɛmaya la n'o ye ARP ye k'olu kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ k'a k'i kanbɔ k'u bɛ danaya da a kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin parti nin politique tɔn in ye yɛlɛ kun ye koyi e ɲɛ don caman ye walahi cogo di cɛman Hubert Kulubali ale n'a fa de taamana yan nɔ marche contre la démocratie ko ale bɛ fanga ɲini bi yɛrɛ kɔni diɲɛ don caman ye a sɔgɔmada ka ca UDD taamana contre marche 1980 j'étais là je suis témoin oculaire an bɛ se gouvernement da la u bɛ bɔ chambre de commerce da fɛ an nana kari ɲɔgɔn na a ma diya dɛ n'olu ko k'olu bɛ kɛ président ye bi démocratie la yɔrɔ diɲɛ don caman ye naam
karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun laban tɛmɛlen politikitɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko parti Mali émergence parti Mali émergence n'i y'o ka wulikajɔ ta k'a lajɛ olu de tun kɛn bɛ ka wele bila o politikitɔ teriw ma waasa min y'o ka nin jɛkulu ye nin laadala ɲɔgɔn ye ka se k'a sigi an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba dɔ kɔnɔna na n'o ye centre international de conférence de Bamako ye palais de congrès kɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Cama Hubert Kulibali ye a kun welen bɛ o kɛnɛ fana kan bon min ye ARP ye n'o ye politikitɔn caman faralen ɲɔgɔn kan n'ale yɛrɛ b'o ɲɛmaya la a kun n'an bɛ o jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kɔnɔna na wa min ye parti Mali émergence ye o ɲɛma n'o ye Musa Umaru Jawara ye a kɔni kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na min ye anw ka jamanakuntigiya ɲini kalataw ni o danga n'o fɛrɛ o dayɛlɛla bɛɛ min ye élection présidentielle 2022 ye ko min ye Cama Hubert Kulibali ye k'ale n'a ka maaw ka fara tɔn wɛrɛw kan bɛɛ lajɛlen n'a senkɔrɔma dondo waasa a bɛ se ka jamana kuntigiya a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ko bawo ko Cama Hubert Kulibali ko n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina minnu bɛ a la jamana kanu min bɛ a la ani wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu bɛ a bolo ko ni jamana tala ka kalifa a la k'a bɛ kɛ sabu ye gɛlɛya caman bɛ anw da la a ka se ka fura sɔrɔ o la anw tora a la ayi Mali kɛra fukɔrɔden sa o cogo di Mali kɛra fukɔrɔden dɛ o tuma ni cɛman nana o ye jamana kɛlen fu ye kana mini a tɛ na wa a banna koyi ayiwa Ala ni ce e bɛna nɔfɛ mɔgɔw jigila tigɛ dɛ min ye Musa Umaru Jawara ye ale min ye parti Mali émergence ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ARP kɔnɔna na ARP n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye action républicaine pour le progrès Cama Hubert ale kɔni o fɔra ɲɔgɔn kan jɛkulu ale de ye o président ye kuma bi kɔfɛ o awɔ kuma bi kɔfɛ nam min ye Musa Umaru Jawara ye a y'a jira k'a fɔ min ye Cama Hubert Kulibali ye ministre jɔyɔrɔ a y'o kɛ jamana in kɔnɔna na ani jɔyɔrɔ kuma wɛrɛw bɛ yen a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka se a hakɛ la wa ko min ye Cama Hubert ye ni danaya dala a kan n'a kɛla faso Maliba ɲɛmaa ye k'a kɔni bɛ kɛ sabu ye ni ka gɛlɛya caman bɛ anw da la ni k'o ta k'o bɔ an kunna awɔ Allahu akbar misiri wele kacu yɔrɔ ka jana bi ayiwa kacu ka sagi ta la kacu ye jɔni i b'i ka denkɛ kɛ aw b'a dɔn Karimu de la Karimu kɔni a tɔgɔ bɛ yen anw den don an den don ayiwa i bɛ ka tɛn kɔrɔkɛ yan awɔ min ye Burema Gindo ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye parti Mali émergence ye u ka nin congrès in a kɔni kun cɛla ni nin hakilina ninnu ye wa min ye ɲɛmaa ye n'o ye Musa Umaru Jawara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri min ye ni kalata n'o ye élection présidentielle 2022 ye n'o kɔni fɛɛrɛ dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ko cɛ kelen ka maa min senkɔrɔma dondo a ka se ka kɛ jamanakuntigi ye o de ye Cama Hubert Kulibali nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Burema Gindo a ka fasiri i hakili b'a la sɔrɔdasiw fali min kɛra dugu min filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ cɛman de ye ministre ye i bɛ nin dɔn ministre de l'armée ko maa ma fa ko dugu bɛɛ minɛnen don ko c'est tranquille u y'a gɛn o ma kɛ on maîtrise la situation maa min y'o ala maa dɔn Mali kɛra fu ye a bɛ ɲɛ nin bɛɛ k'a fɔ k'a bɛ président ɲini Mali kɔnɔ an kɛra fu ye nɛgɛw kɛra fɔ i cɔn ka Tezara premier min wala o bɛ fisaya ma karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara naamu ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma canard déchaîné i k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 965 i k'a dɔn kodɔn o de bɛna ni sababu ye yɛlɛma ka don cakɛda la Falaye Sisɔkɔ nin y'a ka fasiri ye Fasayi ko i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen dɛmɛ banki Mali banki malidenw ka banki u k'a ma ko BDMSA BDMSA ani cakɛda dɔ y'u bolo di ɲɔgɔn ma u k'a ma ko Move Africa nin ye kokura ye kokura min n'a nafa ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn banki matarafabaw kan min ye ɲɛmaaba yɛrɛ ye i k'a dɔn Burama Amadu i k'a dɔn Hayidara a yɛrɛ de kɔrɔfɔ in boloda mun ni mun de nana BDM na n'o ye kokura ye Amadu Hayidara ko a ko i k'a dɔn ni maa min donna nin bolo kan a b'i k'i ma hɛrɛ kura ye sabula client BDM i k'a dɔn i ni BDM ka sɔn ɲɔgɔn na k'i to i ka so i k'a dɔn nin sera in i k'a dɔn ale b'a ɲɛnabɔ u ko cakɛda in de ma a bɔ Move Money compte n'i y'o compte ta ka ban i k'a dɔn o ye client lafiyalen ye i k'a dɔn min ye dalasi 6000 dépôt ye fo 1,000,000
i k'a dɔn i bɛ se k'o kɛ k'i dalen to i ka so ka wari ta i ka compte la banque la nin sira in fɛ maa min ja k'a bila ka taa ye i k'a dɔn i bɛ se k'i to i ka so ka wari fana bila i k'a don i ka compte kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko compte move money i k'a dɔn BDMSA min ye ayiwa i bɛ wari min bɔ n'o ye a sansara ye dalasi 30 i k'a dɔn ani dɔrɔmɛ 2 a ko i k'a dɔn o dama de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i bɛ lafiyaba sɔrɔ a ko nka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo ma BDM kɔni ni nin cakɛda in gɛrɛla ɲɔgɔn na i k'a dɔn min bɛ se ka to ayiwa baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ banque ta saliya bɛ min na walima maa minnu yɛrɛ tɛ banque la i bɛ se ka wari ta i ka compte kɔnɔ ka se ka a ci a tigi ma a bɛ fɔ diɲɛ dan na yɔrɔ min o yɔrɔnin kelen ye a ko nin ye ko kura ye ko kura min don a nafa de ka bon kosɛbɛ min kɔni ye bɛnkan ye i k'a dɔn Burama Amadu Hayidara u ni directeur général n'o bɛ nin téléphone bolo in kofɔ i k'a dɔn u bɛɛ n'a na min kɔni ye baara ye a daminɛna min ye ayiwa bolofara téléphone sira de don Move Africa ye mun ye de Malitɛli ka bolofara de don ka taa wari ta walima ka taa wari bila ka wari ci maa ma walima k'i ka crédit sanni a ye Orange Money o ɲɔgɔn don e ko fɛn bɛ Orange Money ta in bɔ wa e ko de ya Orange Money kɔni ayiwa a tɔgɔ yi a fana a kolo ka kɛnɛ koyi anw delilen don Orange Money de la anw tɛna b'o la ka taa dɔ wɛrɛ la ayiwa anw bɛ Move Africa la Move Africa wa Mouvement Money wa Move Africa Move Africa Money anw bɛ yen Burama Amadu Hayidara Chiribukɛ i k'a dɔn a ka cɛsiri kun kɔni ye nin ye min ye awɔ cɛkɛda in yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye ayiwa Abdel Aziz Bedin a y'a jira k'a fɔ nin baara in kɔni u y'a dabɔ a kama de waasa jamanadenw bɛ lafiya cogo min wari tali ani wari bilali la hali k'i sigilen to i ka so i k'a dɔn ka wariko ɲɛɲini i k'a dɔn walima i ka compte ka se k'a labaara a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ ni maa min bɛ BDM na n'i b'a fɛ ka don a la bɛɛ i bɛ wuli ka taa BDM na dɔrɔn k'a fɔ n b'a fɛ ka don nin na i k'a dɔn a k'o kɛcogo a n'a ɲɛnabɔcogo wari sar'o la u b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i k'a dɔn i nin ka don a la client kan ka min kɛ min ye étoile 166 dièse n'i ye o kɛ min ye option ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ sarada i ɲɛkɔrɔ n'o kɛra kaba i bɛ se k'i sara a la ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Canard Déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la Canard Déchaîné mɔgɔ an b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura Nouvelle Horizon min ye Mahamane Touré ye a ye kalimu ta kokura n'i ye Mahamane Touré ka wulikajɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye bananba mara ye e ko jihadistes n'o ye terroristes ye u t'a fɛ ka maanifinw sunɔgɔcogo yɛlɛma wa bawo kɛrɛnkɛrɛnnenya togoda min bɛ yen n'o bɛ wele ko Jalakɔrɔ o bɛ bananba mara o bɛ o fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun kelen bɔ sa min ye nin jihadistes ninnu ye u nana u caman baden u b'u ka moto sanfɛ ka na babalikanw ta ka ɲɛsin Jalakɔrɔ n'a nɔkandugu ma k'a fɔ ko min ye u ka kɔɲɔw ye ka taa se u ka denkuluw ma k'u t'a fɛ ka dunu mankan mɛn tugun an b'a fɔ cogo di kana maaw su koyi u k'a fɔ n ko sabali kana maaw su ko dunu k'a tɛ fɔ wa min ye misiki ye k'o lamɛn wa n'o ye fɔlise ye o kɔni o dabilala pewu bi m'a to an y'an ka sumuw lamɛn o de ye lamɛnni da ye kana maaw ja gɛlɛya fɛn ninnu ma nɔgɔ koyi ngɔni ti fɔ wa e tɛ Bamakɔ yan wa kan'u ja gɛlɛya dɛ ko ninnu ma nɔgɔ ngɔni ti fɔ ayiwa u ko k'u tulo tana ye gɔni mankan ye u tana ye fɔlise ye n'o ye misiki ye u to ko duman dɔn min ye dunu ni balaw ni damaw ye o bɛɛ lajɛlen ka cɛ ni ka t'u lamara min ye Jalakɔrɔ ye nin jihadistes ninnu kɔni nin kangarimadakan bɛɛ lajɛlen y'a minɛ i b'a fɔ kuranɛkolo bawo n'i y'a ta k'a lajɛ u ye nin munumunu salon ni nin babali wale fana ta ka ɲɛsin bananba fan wɛrɛw ma n'i y'o ta k'a lajɛ min ye Bɔrɔn Sise n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ u nana ka na nin babalikanw fana ta ka ɲɛsin yen sigilenw ma u ye yen bila o o ye yen bila Bɔrɔn anw ka maanifin de bɛ tulonkɛ anw ye kungokolo de minɛ k'a di ɲɔgɔn ma kungokolo cogo di Bɔrɔn Sise cɛw de bɛ yen an ye kungokolo de minɛ k'a di ɲɔgɔn ma a ye mun kɛ de n'an ye min minɛ an bɛ wulukolo di a kɛra seko ta a bɛ kɛ dede koyi naam min ye san 2019 ye i b'a ye k'a fɔ nin babali ka ninnu ta la ka ɲɛsin Bɔrɔn Sisekaw ma min kɔni i yɛrɛ ɲumana a kuncɛcogo a ma diya u bolo wa kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye Jalakɔrɔ ye o dugu kelen in o bɛ bananba fana fɛ o kɔni n'a bɛ munumunu salon ni zɔlen da yen fana ka babalikanw ta ni ka maaw sɛgɛrɛ u m'a fɔ ko kɔɲɔw tɛ kɛ u m'a fɔ ko min ye
dengulu ye k'u tɛkɛ ko nka ko min ye dunu ni bala ye ani dama k'o kana fɔ kɛnɛw kan tuguni ko bawo k'a bɛ diinɛ k'a b'o kɔ la fɔ kosɛbɛ o taabolo minnu filɛ nin ye ko min ye n'u kɔni ye kangarimada kan kɛ ka taa o kɔfɛ n'u nana ye u ka kumakan n'a ma labato ko a mana wolofɛn min na ko min ye jalakɔrɔ sigibaw ye k'u na bɔ o kalama nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamadu Touré a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ n'o sɛbɛn kelen sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa de ye AAD i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ senna duguba kɔnɔ maa i k'a dɔn a tɛ wuli joona fo ko tiɲɛni walima ko ɲaaminen o de ye faamaw wuli kuma ye an bɛ donni minɛ ko bi Bamakɔ moto taxi i k'a dɔn a kelen bɛ ko dakɔnɔɲi a bi fa bɛɛ lajɛlen la wa i k'a dɔn u bi tile ka dalemɛwalew fana kɛ yanni an ka taa yɔrɔ jan i k'a dɔn u kun ye kuma dɔw fɔ faamaw kɔni u ka sumaden fo k'a fɔ k'a to ten min ye moto taxi ko ye tiɲɛ don hali n'o y'a sɔrɔla duguba kɔnɔ maa o mɔgɔw bɛ moto taxi la sabula a ka teli wa a sɔrɔli fana ka nɔgɔ o ye nɔgɔya da ye wa a la kasara dandɛ ka se ka kow don bɛrɛ la min bɛ se ka to ayiwa hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min Direction nationale des transports terrestres fluvial Martin o ko ɲɛma de ma DNTT FM a ko o kun ye kangari da dɔ kɛ kabini ko in daminɛ nka min ye bi ye hali bi n'a ka bi o k'o kɛn dɛ mun ni mun kun fɔra i k'a don ka don bɛrɛ la u ka don sariya la moto taxi fɛn o fɛn bɛ yen carte grise ka k'a la o tɛmɛnen kɔfɛ plaque d'immatriculation n'o ye moto yɛrɛ numéro ye o ka k'a kɔfɛ o k'o ye ka ja min ye moto bolila ye min ye ayiwa moto boli sɛbɛn ye permis de conduire o fana ka k'a bolo o tɛmɛnen kɔfɛ assurance ka kɛ moto la a n'a vignette sɛbɛnnikɛla ko nin min kun fɔra nin ye ko ɲumanba de ye nin bi kɛ sababu ye i k'a dɔn a kasara a n'a janfa a n'a keleku caman ka bɔ a la a ko moto taxi tɛmɛnen kɔfɛ min ye a boliba ye o ka dɔn i k'a dɔn o ka dɔn yɔrɔnin kelen k'a fɔ nin moto taxi tigi ye fini ka don la fini minnu bɔlen don ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ casque fana o fana ka don la o ka kɛ wajibi de ye a bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ mairie-ba ani kafo ɲɛmaw ani compagnie de circulation routière i k'a dɔn n'o ye polisiw ye olu bɛɛ lajɛlen a sɛbɛn bilala ka taa nin bɛɛ lajɛlen la bɔ ka k'a kalama a ɲɛ ka dɔn a ko sabula waati min awa dugu in kɔni ye sangako de fɛn min mana dabɔ ka ban bɛɛ lajɛlen bi kara kan a ko moto taxi a boliba cayara i k'a dɔn awa min y'a tigiw fana a cayara sabula bɛɛ lajɛlen bi wari ɲini nka nin ko ninnu bɛ kɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya mana i kunba Mali kɔnɔ tuma min n'a ti sigilen ka ŋanamu ɲaami bi yɔrɔ la a k'i k'a dɔn k'o bi bali ka bɔ ten fa bɛɛ lajɛlen la o koromandi ni hakili b'a la san 2012 katakatani o laban fana nana caya nin cogo in de la u b'a koro tuma min k'a fara ɲɔgɔn kan a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten hali n'o y'a sɔrɔ moto taxi a bi kɛ sababu ye min kɔni ye awa baarakɛbaliya ye ka caman b'o la sabula denmisɛnnin caman b'a la bi olu kɔni b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ moto taxi la i k'a dɔn n'o yɔrɔ kɔni don nka min y'a n'a gɛlɛya fana ye gɛlɛyaba de b'a la fɛn min don fana k'a fɔ i b'a koro k'a bila sira kelen kan u ka gɛlɛn fɛn min ka ɲi a la o de ye nin sɛbɛnko minnu fɔlen filɛ ani tamasiyɛn minnu kan ka k'a bolibaw la o bi k'a ma kosɛbɛba ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati kun kɛra Bamakɔ bolimafɛn ko a kun gɛlɛyara ayiwa chinois ni Bamakɔ kafo kun bɛnna fɛn dɔw la i k'a dɔn min ye sotaramaw ye sotarama tali yɛrɛ de ka ca ni fɛn bɛɛ ye chinois kun y'a kanu k'a fɔ u bɛna mobili dɔw bila ayiwa mairie-ba ka bolo kan sotaramalamɔw min bɛ se ka hadamaden donni lafiya la nka kow nana caya ɲɔgɔn kan min ye awa ala gɔngili ye n'o ye covid-19 ye o nana nin do ko la min na o waati min na k'o bɛɛ lajɛlen jɔra sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ don min na ko bi o tuma wulikajɔ kan ka boloda tiɲɛ don moto taxi i k'a dɔn a ka ɲi sira caman fɛ nka a kɔlɔlɔ n'a tiɲɛni fana ka bon kosɛbɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ta baara la u ka bila sariya kɔnɔ sariya min n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn motobolilaw yɛrɛ ka siran ɲangata ani gɛlɛya ma minnu b'a ta olu fana ka lakana kosɛbɛ a sariyabolo ye nin ye maa minnu bɛ nin ko ninnu dɔn kosɛbɛ n'u k'a ma ko spécialiste olu y'a jira k'a fɔ moto taxi sariyabolo ka tilen i k'a dɔn u ka don nin ko ninnu bɛɛ la a ka ɲi nka sariyakisɛ jɔnjɔ foyi sɛbɛnnen tɛ jamana kɔnɔ n'a ye bɔ san 2009 taw la o donna
sama in kama min ni min fɔra nin ko in na i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don n'i ye arrêté ta k'u lajɛ min bɛ circulation n'o ye moto sen saba walima moto sen fila a bolicogo ko fɔ a kun fɔra mototigi bɛɛ lajɛlen de kan ka kasigi don mototigi bɛɛ lajɛlen kan ka vignette ta o tɛmɛnen kɔfɛ motobolila bɛɛ lajɛlen kan ka taa permis ɲini o kun fɔra o y'a sɔrɔ hali ayiwa moto taxi ko a ma caya ta ɔ sɛbɛnnikɛla ko o sarakisɛw de kan ka bila bala min b'a to a ko bi ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye moto immatriculation ye a bɛ n'a fɔ a dédouanement a ko i b'a ye k'a fɔ o wari bɛnnen bɛ 2000 ani 100 ma o ye moto jakartaw ye moto jakarta min ye ayiwa 4000 ani 200 i k'a dɔn de kun fɔlen don ONT la sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni sariya banbali a n'o kɛlen o bɛ kɛ sababu ye k'o ka ɲɛ kosɛbɛ nka min ye jamana in ye i k'a dɔn faamaw bisira tuma dɔw la sabula jama mana to ka caya fɛn min na n'a fɔra mankan bɛ kɛ o bisira u kan k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na moto taxiw ka don bɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka lakana sɔrɔ nka min ni min fɔra nin ko in na i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don n'i ye arrêté ta k'u lajɛ min bɛ circulation n'o ye moto sen saba walima moto sen fila a bolicogo ko fɔ a kun fɔra mototigi bɛɛ lajɛlen de kan ka kasigi don mototigi bɛɛ lajɛlen kan ka vignette ta o tɛmɛnen kɔfɛ motobolila bɛɛ lajɛlen kan ka taa permis ɲini o kun fɔra o y'a sɔrɔ hali ayiwa moto taxi ko a ma caya ta ɔ sɛbɛnnikɛla ko o sarakisɛw de kan ka bila bala min b'a to a ko bi ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye moto immatriculation ye a bɛ n'a fɔ a dédouanement a ko i b'a ye k'a fɔ o wari bɛnnen bɛ 2000 ani 200 ma o ye moto jakartaw ye moto jakarta min ye ayiwa 4000 ani 200 i k'a dɔn de kun fɔlen don ONT la sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni sariya banbali a n'o kɛlen o bɛ kɛ sababu ye k'o ka ɲɛ kosɛbɛ nka min ye jamana in ye i k'a dɔn faamaw bisira tuma dɔw la sabula jama mana to ka caya fɛn min na n'a fɔra mankan bɛ kɛ o bisira u kan k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na moto taxiw ka don bɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka lakana sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye yani ale ka se yan n bɛ foli ta ka ɲɛsin boutique électronique La Nation ɲɛmaa ma n'o ye Umar Jani a balimaw ye ka taa se Tijani Sako Abdulsalam Warmɛ min ye Ankujo Ligue Togo ye an b'a fo min ye Amara Samake ale ye merciateur ye Ɲamakɔrɔ mairie la min ye Togola Couture mercerie Togola nin bɛɛ lajɛlen maa kelen Amadu Togola an b'a fo tailleur ŋana don fo ka taa se Burama Dumbuya ma o fana ye tailleur ye Kalabankɔrɔ Kuluba min bɛɛ lajɛlen fo tabarikala o ka foli bi yan Bakari Sidiki i k'a dɔn an bɛ kɔrɔfɔ kunjɛ ni ayiwa dankɔrɔba in ye min ye Tata Bambo Kuyate Tata Bambo Kuyate i k'a dɔn a ntanyana a fatura i k'a dɔn nin kɔni ye hakilina ye hakilina min i k'a dɔn n'a bɛ faamuya seko ani dongo ɲamakalaya ngaraya kɛnɛ Tata Bambo i k'a dɔn a ye dɔ k'a la nka hadamaden si n'a danyɔrɔ don maa caman b'a la k'a fatura k'a si to san 70 ani san 1 o tɛ Tata Bambo fatura k'a si to san 70 ani san 4 san 70 ani san 4 ni Ala ni kira jɛnna n'a ye jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a yɛrɛ ka so